An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko 13e arrondissement olu ye tigɛ kɛ Yirimajɔ alimami na ka d'a kan k'a fɔ ko alimami de tun taara 13e arrondissement na a muso ka kunkanko la ka d'a kan ko muso in tun nana k'a bɛ carte d'identité de dilan 13e arrondissement na yen nɔ ni carte d'identité wɛrɛ o carte d'identité masinaman in a tun y'o dilan sen kan ayiwa 13e arrondissement mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na u bɔra a kalama k'a fɔ ko muso in ko maliyɛni tɛ ko guinéenne de tun don ko wa ko ani ka finitigi minnu bɛ carte d'identité ko ɲɛma k'olu ka bɛnbɛnbɛn de ye a to a sera ka carte d'identité sɔrɔ yen nɔ o kɛlen ka muso in minɛ ka bila u fɛ yen alimami de nana delili la ni ka i ɲɔngiri commissaire yɛrɛ senkɔrɔla la ka o deli ka dɛsɛ nka o ka yira a la k'a fɔ ko a bɛ dɔ kalama ko la k'a ni muso in bɛnbakan don ko ka d'a kan k'a fɔ ko carte d'identité fɔlɔ ko ma dilan a ɲinan ma ayiwa an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi u fila bɛɛ bilalen don 13e arrondissement maaw ka bolo kan walasa ni ka sɛgɛsɛgɛli tɔw gun k'a dɔn k'a fɔ min bɛ a ko kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Gawo brigade minnu bɛ stupéfiants kama olu ye furakisɛ tɔni 2 minɛ trafiquant dɔw bolo ko wa ka a furakisɛ in bɛ taa a valeur bɛ t'i jɔ fo miliyɔn caman na olu a yirala k'a fɔ k'u tulola sɔmina de ye nin furakisɛ ninnu donni na Gawo su daminɛni na olu fana wulila u y'u ka patrouille kɛ ni ka taa furakisɛtigi ninnu minɛ ni fura ninnu ye u ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a yira k'a fɔ fana tuguni ko furatigi ninnu ko a bɛ fo Mopti de ko fura tigi yɛrɛ bɛ fo Mopti ko nka u bɛna tila ka sɛgɛsɛgɛliw gun tuguni walasa u bɛ se ka taa bolo k'a tigi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan cogo min na ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la